Ok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors, les fans de Maître Badrali ou Badini di Sabalika, Inch'Allah, ame bon wati na ni ka furi ken ken aka nyesi an kan boko bela dilema bi juma do bayna no le 2 vendredi mois de avril mois de mai Inch'Allah. Alaka kaloin barika dama alaka kaloni an nema na hero alaka shama kira re bunya koso Inch'Allah. Amma ala fo ka wali mondo ala miya shishe ni nu wati numa amu ala bayin fo ala ka angere do ni na yona chama na Inch'Allah. Alors folu tenen ko fe ambe do ke dien ka do ke farafina ka do ke faragelaye ka do ke bamba o bela jeli ala ka hine bamba o bela ala ko la rosuma ala ko jigiro nya ala ka nyama hine ka nyere ka nyero nya ka ngado ngono amani ni ala fe fitne ni balaw min be dien kono ala ka jufa ala ka fantaya na rasi ala ka sheka yin ka ngani ni fon fe be no ya anye ala ka sawal dama ka munula ka Inch'Allah. Les fans amba ofu ka wale nyumando sabu awni foli de ka kan sanga no wakati be mate foye ikambaw ulu wadon ulu wale nyumando o kaso amba be fo ka wale nyumando aka nyuma yawra sanga ani wakati be Inch'Allah. Alors na ya wale nyumando ni togo ina ambe fe ka boni ala togo bele doye bi ko chari dien ye an kan go be ka se ka soro ka tapu yere na fanaye. Il s'agit de quelle recette? Ala togo juma kodo Allahu jinnu kaharu fabuhita lezi kafara somadu. Allahu jinnu kaharu fabuhita lezi kafara somadu. Ala togo ini na famila ko Allahu kaharu ka jinaw fabuhita lezi kafara kafirke malayale kaharu ka jinaw ko olu karaba asomadu miye fembe shetigi masa alay ibini ke ka ala wireni mu fen ko te se ka ke yala mano de Allahu jinnu kaharu fabuhita lezi kafara somadu yalo amanja. Alors il suffit ambe fait ka nyefol ke dume de kan katim dro il suffit seulement katim bara de ken katim dama dro ne ka so ka wurdi ke mais abana mun bara de ke o be karamo din chaman bali be ala ka dugu kolo kan ni yo bara ndo ma dro tese muso bulli ka bo ake ka so ko karamo ke ka ala dari muso inga shokwa ka lu kono a che ka so a karamo don desen be ora de muridun desen be ora ni jinatigi ute muride minu ka tiringa seko ka manja ni ngo jinatigi o mafo kono kununu minu tara noro bonjuro ko jina o bodu fe bina o to ka were kuma kan ke fitin ka to ka fo ko lu ka jina o lo kuma na olu tede karamo de minu muride minu be barake ni jina we olu do be se ka ni barake ke tilima me ya ako Allahu jinu jina na ka ba ka haru ka jina o kaina kafiru umaru no aina kana kasa kamuso malia ni ka shoka chefe kazalika tida musoma abi chefa na sama ocho kele na chemi tara dugura katatu orla atifika na tuguni me ay farati nay ninta itaqillaha aisra alai aisra ala chine ni togonta ka chedo karaba che deme na katatu bu jamana na ube kata jamana jandora kabta yere ni kaka dimba ka na furusoro kana ayere lahine kaka dimba lahine e ka karaba ko sama ko bo jamana wele taka abo jamana wele ka sama kana yo ko jugu kere yani si da yete se ka mi juru musara kaba donc amba deli akana sonka do o juru ko dafe naba mo samanini ala to no kasoro akalo ka fo atigi abella haliyamina ni chelo atara to yoro mina ni chena
warta fe shetaye mais afanati maliya kama ti sera ka soko parce que anga mo chama be o wuli ka ta tuga na ko beta war nyini o beta o tita war so o yere bu maliya o ti sera soko kana fasora ntumbora min kama mata so ay ti soko fasora mbe sayata tuga na ka son ka ko maliya ni olu mo ka chade min beta tuga na ka ta fo numa na fo so ti soko mbe fere ka safanta ya tuga na ka tu nshia ka tu o ka sama nga fo mbe siki fasora bon là ce n'est pas du tout facile. C'est pas du tout facile. Parce que ni yo yoro blay kuna bedron ika jati mele kosbe ni ma bamba atiki be satugana bo ele re do mi yere son ne mo be yere son est ce ele to boy fasora ki ta tugana kata na fole nyina iti to kede isigira fasora ma soro le i desera i bora fasora mo na ma to fasora ki yere fa ni bora fasora ni tara tugana fana tara se tugana fana soro ma ta jaira alama ti geresge o koro ko alama soro do i bogola walma i wati na ikna na folo soro peut-être i faso yere kono lo i kay na showa ta na folo soro do e kana banki bi segi kiti segi fasora olu mogo bo premier catégorie mogo we deuxième catégorie mogo olu yere c'est-à-dire amake komi faso segi ko le to kono cheto we olu tara na folo soro ka fembe soro kanyina yankadi olu ta ke yankadi anana yankadi war sorla muso sorla to sorla fembe sorla lu lora na siga fasora ja sa ira mako tan fasora olu ko olu deuxième catégorie mo ye olu be se ka karaba olu ka sheko troisième catégorie mo fana be tuguni minu e tugana dewnye tugana den do were obe olu tara tugana kata soro nyini soro la mais papier tu bolo nu shekora kana otise ka shekora tuguni kata bora yoromina na tu ko don soro la ko tout va bien ni yo lu fana karaba kana no lu ye farafina yo makosa olu tisira shekora parce que papier ta jigi bolo nere o tigi karaba ko sama ni aladari ka haru jina o ya tigi kungosha wila ka bolo kana fasora papier o dilante olu bu dugo ka bara o leke sufela wala o dugo ka taw ka bara ke yorora ya dugo be go shekora dugo kana o ka shi yorora bo ele o tigi karaba ko sama ka bo ka tugana kana na e faso kono nana ye ko juguba ka tigi la tigi na shekora jugo me to olu e troisième catégorie mo go ye olu mankanga karaba donc fika tigi ka situation do ka la halia belon abe jamana min kono abe la halia min kono nana ko be don ko ban ka soro ka fo ki ba tigi karaba ka sama ka bo tugana kana na e faso kono est-ce que famena donc na famena njugo na amba ufu ka wali nyuma don ka banka aufu akana songa mo karaba ni karaba chugo ina mais la hala ni ko ni mo ni ya mo to do ni ga wala kan ka wati kono nana ka dashibe kle wolo fula ka chade ati bina ni muso yere lo su sabalu ni muso do ka bola ka bo afase a furuche fe ka ba furuchera ka boli kata a fasora ou bien do yere be na bora a furuche fe ati ka ta yoro ati ka ta a fasora tuguni abe tika ka to kamele bawni ba taramo bolo jamana nyefe dugu nyefe orla ni be fe ko o muso kalabanti karaba ka shoka fa ka dugono e a furuche ka so kono su sabadoro ati su woro fula yero bo la hala bo burdi to me ndabe na shode ba ala to no flem kun sanfe anya bara to na kawati na nya kawati na chogo na kawati ni chinega wala kaka ma bi chi ni dondo wule ni joli ibo le mana ko ni ko jeni ko shi ko ke finai ka dabanta ka anya ni daba do ni nya mi wona ka kawati ni chi nega wala kaka ka muso yi to do akono mena so le fa chele karaba wole dondo wule ni muso le bi shi muso le yini shi muso ibo le yini ko fa ka soro sisa ka ke ni ke chogo na donc il va se vendre bo il va gulo il va dati ma ta gulo ashibondara maintenant il va yere ki nega wala kan ga ka wati ni ki nega wala kan ka ale bla tasma na ipi na to wurdi ke wurdi ni ke chogo fula le bara il va wurdi chien saba clé kono jean il va wurdi sokoma ni fajar sel ka ba il va sigi nega wala kara il va wurdi Allahu jinnu kaharu fabuhita lezi kafara somadu wakile ni kementana kile yana matani anya fol toye amba o hakili jigi ko anga groupe nunu bo fonctionner alibi ensemble pour réussir ça va en privé zulmania ça va en privé nourania ilmun ramblu ilmun barhutu ilmun chebi saba aleni mutakimu loni min qualité be arabukana abe kalambulu mbambulo il suffit seulement betaye yere inscription wa emi traducteur ou secrétaire ou na finyene qui inscrit la anga kalambulu nuna e bido désormais e bi ka loni kala ni anyi ambe nyongo kala loni na fuga tasi
et rega longtemps damana I ka soro ke ka se yoro mina ko vraiment 600 koni je suis fier de moi-même loni ko koni alhamdulillah naka die bi yere retire ka bo o wati ka ni do yi ka inscription sara ka yere groupe nun sanfɛ ka lambulo nun sanfɛ ka ba abana ni kalo sara le kalo sara sara non te to sɛbɛ sɔngɔ ti ma foyi ti ma tuguni illa fo ni kalo sara be kalo sara dɔw ye 200 dɔw ye 600 kalo sara be ka taga dɔw be al wa kelen wa fila olu bɛɛ be kalo sara la inshallah ça dépend I bi fɛ ka yɛlɛ min sanfɛ batuta cɛ 30 tabdil samiru loni qualité bɛɛ de be kalan donc an b'aw la sɔnni a ye bama ka na an ka kalanbulon na a ye na inscrit kalanbulon nun sanfɛ walasa ka nafaw sɔrɔ an bɛ minnu d'aw ma réseaux sociaux sanfɛ tout complet ça c'est cadeau pour vous mɔgɔ caman ye olu ala tɔgɔ min ta k'a baara ka wari sɔrɔ ka inscrit kalanbulon ninnu sanfɛ donc mais an tɛ se ka mɔgɔw le kalan lɔnni baba dɔw bɛ yen an tɛ se ka bɛɛ le di aw ma réseaux sociaux sanfɛ yɔrɔ la il faut que a bɛ groupe rejoindre les groupes a ye taa groupe sanfɛ n'ala sɔnna a b'a ka dɔ ta bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ la yen a ma se voyager a ma se taa wariba bɔ ka di karamɔgɔ ma non i sigi n'i ka du kɔnɔ dɔrɔn lɔnni bɛɛ lajɛlen b'i sɔrɔ I ka téléphone kɔnɔ est-ce que a faamuyana an b'aw conseiller a ye sabara ka na an ka recette ninnu ta ka mɔgɔw arnaquer n'a ye non arrêtez ça ne faites pas ça c'est pas bien hɔrɔn yɛrɛ tɛ sɔn namara ma kuma tɛ silamɛ ma a kana sɔn k'an ka ala tɔgɔ ninnu ta ka mɔgɔw namara n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye dɔw yɛrɛ b'i ka ala tɔgɔ ta I ma min fɔ a la o bɛ taa to k'o ɲɛfɔ dugu ɲɛfɛ c'est pas bon a y'o dabila an b'aw deli a ye sabali a ye abonné an ka chaîne ninnu bɛɛ kan YouTube Facebook Instagram etc a ye TikTok a ye abonné an ka page ninnu kan n'a abonné na a ye notification liker comme ça n'a nana vidéo publier hali n'aw connecté tɛ n'aw nana connecté automatiquement an ka recette bɛ jigin aw ka téléphone kɔnɔ donc min bɛ ka fɔ aw ye o le ye ninnu ye an y'an ka vidéo ninnu fana partager an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen ka se k'an ka vidéo ninnu sɔrɔ k'a ta k'u mako dilan alors baara min bɛ kɛ cogo jumɛn sisan il suffit seulement I bɛ ka waati min ci nɛgɛ walaka kan k'a tigi tɔgɔ don ara ka tila k'a ci papier kan a bɛ sɛbɛn ni dondo wuli ni joli ye voilà papier kan I b'ale kɛ sɛbɛnden k'a di mɔgɔ min ka muso bolila I b'a d'a tigi ma walima mɔgɔ min nan'i fɛ k'ale balimacɛ ou bien a balimamuso taara tugan na san 10 san 20 an t'a kibaruya mɛn na n bɛ fɛ a ka sako ka na n'a bɛ balo la I bɛ sɛbɛnden nin baara k'a d'a tigi ma a bɛ taa bila a ka kunkolo piti la walima a b'a bila yɛrɛ jufa la ou bien a b'a bila sibon na I b'a tɔgɔ ɲɛgɛ nɛgɛ walaka nin ye kati min nɛgɛ walaka kan k'ale di tasuma ma I b'ale bila tasuma kɔnɔ et puis I bɛna sɔrɔ ka wurudi daminɛ wurudi le ye jumɛn ye sisan Allah jinu ka harfa buhita lezi kafara wurudi cogo 3 le b'a la pardon wurudi cogo 2 le b'a la wurudi cogo kelen I b'a wurudi 24 heures kɔnɔ 3 fois c'est-à-dire n'i ye fajar seli ka ban I b'a wurudi Allah jinu ka harfa buhita lezi kafara siɲɛ 1011 n'i ye seli fana seli ka ban I b'a wurudi tuguni 1011 ka dafa o kɛ n'i nana sufɛ sanfuk seli ka ban tuma na I b'a wurudi 1011 donc ça fait 3 fois par jour dans 24 heures de temps 3 fois donc I b'a kɛ 3 jours c'est bon bon a baara cogo filanan I b'a wurudi 6666 lon bɛ sufɛ siɲɛ kelen Allah jinu ka haru fa buhita lezi kafara somadu lon bɛ sufɛ siɲɛ kelen pendant su 3 mais n'a y'a sɔrɔ tuganladen no min voyagera ka mɛn I bɛ se ka wurudi su 7 mais n'a y'a sɔrɔ ni muso furuni no a bolila ka bɔ a ka lu kɔnɔ a bɔra I ka furu la mais ani I bɛ dugu kelen a ka mɔgɔw bɛ dugu min na I bɛ dugu comme par exemple e bɛ Buwake e muso bolila ka bɔ I ka furu kɔnɔna na mais muso nin fana bɛ Buwake le a taara a ka mɔgɔw fɛ a ka mɔgɔw bɛ Buwake le ale la b'a wurudi su 3 mais n'a ka mɔgɔw bɛ komi Abidjan ou bien o bɛ fo jamana wɛrɛ Burkina ou bien Mali la ele to bɛ Côte d'Ivoire I b'a wurudi su 7 I b'a wurudi fo su 7 mais n'a bɛɛ bɛ dugu kelen de su 3 est-ce que a faamuyana ka ɲɛ lasa ka fi tile 3 tɛ dafa fiyewu muso ni bolibagatɔ bɛ na n'o tɛ a bɛ kɛ so ye jinɛw b'a bugɔ a bɛ to ka mɔgɔw ka fɛn ta a yɛrɛ ma ka yaala c'est la voix de maître Badara Aliyu Badini di sabali kan inshallah a balimakɛ a denkɛ dɔw fa dɔw den dɔw teri dɔw ɲi dɔw jugu mais o bɛɛ n'a ta bɛɛ ko ka di ne ye I ka n bɛn siɲɛ wɛrɛ on ensemble et on restera ensemble assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh